Donc le même cher attend ni folie de la drogue ou ni sodia. Donc moi, oui putain qu'à la chef finalement. Qu'est-ce que ini mamene jodro ay ñoko mene na ñoko mene fende ma ngako ko kama benge ini bale mo ko kuna wuro kene ka odi la sisi la sisi mi dem benga fasate ka na ay ana bale mo ko barka la to mi ko ay do no sama yari chola ina tigi la si ka ja benga musa benga Kani mage barga di kiti se kapo kere. Jira de tu mo la mo ko ma bende. Jira di la sene kamara. Ni kene kono na ye ko chamanganya. Fele mene su ko ne ta ko jina wo ya be fi. Nasu la jina la anene jina be nyoye kelete. Na bora jina ye ani jina bora ye kelete la sina. Nitafuniata Baka jato nola Imrane so sauna mbatu kapa Imrane so waila nyebodu kapa Manguna adra chikipe Mani wata chiki nyula Gina msunane chiki nyula Gina tila si Namawe baka jato nola Bege kutereta Kamara bismillah ya kamu sade ya ne pak tok ya barkay ka so jeli jibi jini ni ne gisere de ame wala ni ma barka danga ni wara titu ko horo nan dimmi ni so ji no fe ni barka denge kaya de kiyen so papa so papa mi mina na be Bako pade ka kuma jaza ye semi to fo oye benge akorom so pade ka kuma jaza na fesa ba ka dijiri jibe ma benge domina ale jarasi eno bole ka tie ale no fe ko wari chama dalima Fadala bak mabude ke folo doni tuta le fe bak bako ni tibu na kwale sala le ka fo ki ba ko ni la sheni fa le ko ko da fadi wani bare ba ce ala ka ni pi malokola akoni bare ba ce furu
يا سيدي كمارا سيدي تركالاسي وفايو تركالاسي مرسامر تركالاسي ولفامر تركالاسي يناديلاسي وجدوا منو دنيا ابو دنيا دنيا بينو كاتا منو لاسي كاسو إيجا فاتا يا بابا kaso ila bana beba la sine kasara bana fara jina wala ko jina ga fara la ga jina na mo mi ka do o ti fara la de jina la sine wala no de mo jama me jina o so ni jina ki noye ina so du ko la ki ba kana so na ko ki ba kana so ero la ki ba kana so se ba la ki ba kana so se ba jama la ki ba itene so ba ka ja to na la tu na be sini jina kiri la sini wula kolo ay manga da doni wari ya bi ni wati ni da to de ni so ti da baba kamera monde farma kamera monde kada kamera de ani musa kamera de jina tu ko sifuke mi mato kine ko na ko wuli ya sele alaye ne sele fana sele abe sele alaye ni la fana sele abe sele alaye ni fajiri sele abe sele alaye ni fitiri sele abe sele alaye jam mat ke kine tige ke bi baga ala batu kine tige la se do ni ga so kadama no de ni no makalo so i action so me ne ye ala so ne ye ala so abi ma so me ala so ma wanja itala bahara babula yesu de pai so de le kaba ki ba bra kono la si sanyala ma fori kala se ko bani na ke odo ne ya ye iye na fo de nyo ka ka di misiri mo mo ku ka to ka misiri la ni ma mi misiri la ye ala so ye di la si ne kele na ala iye na masabiranda plando ka deko ka firi ulo pokoso ke ala ke so di mo ko ni na e se ki panye di je o de nyo ko ko ki ya ye penge ko ki ka de me ka ke se ka pana pana mo ta ko ya ja so mi ere ko le ma ni de patiki de ime tulongi pala iye fatiki de ime tulongi fala ni ma de ko ko na si ko e fule ma ni ya sa o sa mo bi ko ro bi na de sa o sa de bi fara ko ka ta do ko ala ke no ko ti da ta ka mo ma ni ko ga da bla ko de yo ko te ni ko te ni ma ni ma den na ma ni ma ni ma barga ni na sa lo da ko ba ko ko ba so ni ta re na so na ga la si kamera boro ko fe ay ta ma ke ta ni da ka kila tu ko ke de se ay ta ma ke ta ni da ka na si da bi si mo do me na ama sa ta ni da santa mi da do me na odo o ya so na se na ta ma da moto tamboro ne ba ta ma na se iye barake iye di ki mo ka ka ne mo iye kalo kele ne dia le ta ne turu moto de la ne mo moto ko se ma na no barka da joni ni na police ro no e onda civiki ya poli kana de ne keso to ni odia apara sirigi ko bari morke ka me to da ko na ya da ma na ko ni o onda ko se ma na arafu ka ti sanga arafu ka ti ko be ka bolo ko ki ki la si ne mi ta me ko do mi na wallahi ga na alala ni ti mi so no o je ri sa se na ni arti mi so no o arti ya la mana so ba ya la mana para me ti ko ya ala te ke to ko ala de ya la mo ja ko ya ni ba ka do ala afala mimo arhamani arahim malikini qudus salamuni mu'mini mu'minu asisili shafa mutabiru kalakuli baharu musayyiru al-gaharu al-wakabu al-rasam fatabu alimu muhammad Mani tare da samar da kuma jambani tare da hare da ne ba sayara ne
Vieux Bengeni Darabouko Fasada. Vieux ka folie ka mola convigoté ne chepli dona sidona bomo waye ko lo ke kaba ni kenen ken gaire ira kenen je benge tumse ni fitini ndi mala de la ga chitani kenen adam ega la jebali benge be pusher le ke mo nyana ni fitini mais ateke ni soba mutere Tafo nebone, ntafo kabo afana babu. Me jebena sa ula chuma mna ni sa babu kai. Bayi tu ya wera la tuna ne era torola ya wala to maboya. Ne shigla ya wa kimin wa bidu de ni san woro de ma shaka darabu. Me so sala ko ma dele ka shaka. Ibi to mi sel ne gora ya. Je foli tene yele mayere. Bison akadinye bison alakama bison panimba koso bison ka sebenye ni gera dira ni segen dira slamela ni segen dira slamela abe bo feme contrôle gera de baake gera era de mai segen mai abe do ngara era black galon tikala abe fule black galon tikala gera de na ken no fe mola ne ka chauffeur de menen se o butere de masaka kene daya mais nous ayi kana condition no be fe lo fama ka so habe do menu mo kola to bulu vie bengeni afana bani dormu ko ni karum ni ngad dem senu vie de bo kene da mo to kura dima ni so ya ni mangele mande ida kuma mangele mande kina ni ngere ya redo samu wanu wala be shu be seli to ka mo kama ibo ka ala kile boro ne kama e to be musiri kono be hadi fini ni man tula to mi ni ala be rumba ho kila kanga ya du ne ngakate mamro de misila je moto buni so ya sisa moto kura foni ka be ga ku ne ba fasati ano ne fasati ano
sɔrɔ b'a kɔnɔ kabi seyidu fo k'a muso fo olu minnu sɔnna balimaya kunna n'u ma sɔn k'a tiɲɛ n'a bɛ seyidu fo k'a muso fo fɛnkɛ yɛrɛbiyama i yɛrɛ ala ye kɔɲɔmuso min na samakɛla ala k'a nani kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ fatala ye k'a kɛ batala ye yɛrɛbiyama ala ka muso sɔn sabali la ala k'e yɛrɛ sɔn gɛrɛtigɛ la i ni lase ala k'a kisi n'a sɔrɔ tɔɔrɔ ma o tuma k'i ka sɔrɔ kɔrɔ seyidu sɔrɔ. Sama sengapa, ala yang boleh bayar, tamu yang boleh bayar, adalah, okey boleh bayar, selalu sama ke, ia boleh bayar, selalu sama ke, ia kiri fokus, selalu sama ke, ia kiri fokus, selalu sama ke, dengan fokus kiri, ia musuh mana, no therefore, musuh ke sini ada tempat, itu kan kemelek, dia kemelek. Ali ni maa min ye sɛbɛn sigilen i b'a dɔn e yɛrɛ ye muso ta cɛ de ye hali ni e ye fila e m'o kɛ kelen ye e m'o kɛlen kɛ uniforme kɛ wa ko kɛlɛ t'olu cɛ sinaya t'olu cɛ kɛlɛ t'olu cɛ walayi k'olu b'u cɛ fɛ sanu min na ko ni sara yɔrɔ min na olu bɛ to yen n'i bɔra yɔrɔ min na olu bɛ to yen fɔden dɔwɔrɔ bana mɔden bana sabali bana kulubali ɲɔgɔn forokɔrɔ forokɔrɔtaa dun k'a daminɛ jɔn na k'a daminɛ mɔsala kɛlɛ jɔn na kɛlɛ balala o y'a tile kɛ ka bɔ tutumu an bɛ tiɲɛ tutumu o de kama caman bɛ bɔ a la ala t'o k'a ye seyidu barika da ala ye a fɔra min ma arahamani arahimi malikuni kodoso salamuni mumini muhaimini azizini saba mutabiru kaliku baharu musayiru alikaharu aliwakahu alazawu fatahu alimu mami sɔn balimana n'i balima y'i dɔn mami y'i sɔn muso la n'i muso y'i dɔn mami y'i sɔn ba la n'i ba y'i fa dɔn mami y'i sɔn ba fa la n'i fa kɛra tɛmɛtigi ye mami y'i sɔn n'a kɛ sɔnni kɛla e sen don yɛrɛ ma ta ye ta yɛrɛ woloba man da sɔrɔba man da sɛbɛkɛla ko kɛ taare. Banabaatɔ sugu saba de bɛ yan muso dɔ bɛ yan ko joli b'a sen la joli mɛnna na a tɛ nɔgɔya n'a muso bɛ k'a ka yɛrɛ ye ko dabali don joli b'a sen la dabali don muso don filanan dɔ bɛ yen den ka hami banna a bɛ den sɔrɔ denko gɛlɛya b'a tigi la a bɛ den sɔrɔ. Muso in fana bɛ yen joli b'a sen la o ye dabali don a tɛ ka kɛ laada ye dabali don a bɛ kɛlɛ kɛ yan wa jinɛ ko don dɛ o jinɛ kɔni nka ko k'a bɛ lasi sɔrɔ a ka so k'ale ni a denko gɛlɛyalen don k'ale ka kɔnɔko gɛlɛya k'a b'a sɔrɔ. Amudu e ye conseil kɛ Stade de France la kuma man kan k'i kan tigɛ bilen kuma saba de f'i ye i ye kelen dɔw de fɔ ka ɲɛ. Jama baden Stade de France la o bɛ paniquer carré kɔnɔ fɛn de bɛ paniquer ou bien bɛnkɛ téléphone ko de b'i la. Denko gɛlɛya bɛ dɔ la a tɛ a ka laada ye joli bɛ dɔ la dabali de dɔ tɛ a ka laada ye laada bɛ ka na a tɛ ka jɔ dabali de a bɛɛ bɛ kɛnɛ kɛ
voici problème avec Léna. Voici problème avec Léna. Quel est le passé? Ah, ok. Ok, avec la carte de providemment, c'est une amoureuse de Gazaï. Je ne comprends pas comment Voilà.